Balimao aywa ko CEDEAO mogo yu ka force d'attente ku ya activé mega kuma o fe yoro mina combat be ka ke Benin problème ba folo de Malien CEDEAO ka force d'attente be awa Nigeria président ani Emmanuel Macron ube ka essayer ka janfa de la Benin contre la Benin problème ba folo de mega kuma o fe yoro na anye vidéo do ye CEDEAO mogo ye communiquer flana munke ko CEDEAO ya ka force d'attente ku ya activé amena tla ka ndado la yananganda dola anye video doye sorasi munu nye coup d'état ke Patrice Talona o sorasu ka page sanfɛ CMR anye video doye o page yɛrɛ sanfɛla la meno video ta ko yira ula aw nanga jango video la je folo voilà ndaro video in si c'est vrai ou faux de mangani ya ye ko combat yɛrɛ de be ku ye Nigeria sorasi mercenaire mogo biduru ku yolu fana minɛ tuguni ko in keni ambe duwawu kɛ ala kana kɛ CEDEAO taye ni AEC fana bi se ka dɛmɛ mun kɛ dogo la o fana ka dɛmɛ kɛ sinon ko in ma ban fɔlɔ Benin dɛ voilà an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ fɔlɔ marifa cikan bɛ fan bɛɛ aw tulo b'a la aw bɛɛ tulo b'a la dɛ aw bɛɛ lajɛlen tulo b'a la dɛ voilà Abela Jeria Isano. Voilà. Le combat de ko combat yere di be non. Donc, anyo kuma de me. Donc, ko sorasi nunun ko kute sigi. Ko ube fangan kenin ko fangan be kutai. Bon, ni AEC bi se ku de me. Ama ni General Tiani fait. Comme Niger ni Benin frontière, nous fana bi se ku de me ka dugo ni dugo mi ke ka sorasi nunun de me ku de me. Sinon, ni Nanye Benin soro sita ka fara AEC ka be port soro port be ka bolu san o yan lafiali o la mogo te ko mogo ka an sege port kula ani Benin fara la AEC ka o ba arranger o ayere bodo ni Benin fara la AEC ka peut-être la noya o be ke mais France te fe ka ko imblade Emmanuel Macron nge téléphone ci Nigeria président ma ka kala be ko ka taga Benin soro su kama ou ka avion ayere ya me ko Nigeria avion do ye fara pour d'amener Benin territoire kan déjà. Bon, ne ba don ni Beninois ke ni bora ni u ka wele bla Benin ka dema bela jelen ka bo u ka bo ko konokulu pour que ka sorasi nous sauver ne ke ni yabe situation na tugamina la situation est très tendue très tendue et puis encore ce n'est pas encore fini ambora ka muneye ko Emmanuel Macron a annoncé que la France s'engagera aux côtés du Nigeria pour renforcer sa lutte. Le président français a précisé vouloir consacrer ses soutiens dans la région nord, proche de la frontière avec le Niger, appelant également la communauté internationale à intensifier sa coopération pour sécuriser cette zone stratégique. Agno information sera que Emmanuel Macron, nous est français président, a un téléphone qui Nigeria président ma Bola Tinubu ma, k'a fait Bola Tinubu nyana, ko ubenataka Francis sisa. Francis de Benata Nigeria de Messissa. Francis mo fode fo kureta kele Benin. Francis fana koko ou ka mbeka kuma foromina. Français au ka avion, Niger ka au ka avion. Je m'excuse. Français au ka avion, Nigeria avion. CEDEAO avion be mununa Benin sangolo sans fela la. Mbeka kuma o foromina. L'air est très grave. Baraima no gonde baraima damene folo. Combat corps à corps, œil pour œil, dent pour dent. Agno information tellement de soro. En même temps aussi, Mouyan Dabaliban, CEDEAO ka communiqué la, CEDEAO ka communiqué la diamou fode. CEDEAO communiqué numéro 2, que suite à sa présente déclaration sur la République du Bénin, la commission de la CEDEAO informe par la présente le grand public que, conformément aux dispositions des institutions pertinentes de la CEDEAO, en particulier l'article 25 du protocole de 1999 est relatif au mécanisme de prévention des échelons, de règlement de maintien de la paix et de sécurité. Et après consultation entre les membres du Conseil de médiation et de sécurité du niveau des chefs d'État et le gouvernement, le président de la conférence des chefs d'État et le gouvernement de la CEDEAO a ordonné le déploiement immédiat d'éléments de la force en attente
de la CEDEAO en République du Bénin. La force régionale sera composée des troupes provenant de la République fédérale du Nigeria, de la République de Sierra Leone, de la République de la Côte d'Ivoire et de la République du Ghana. La force soutiendra le gouvernement et l'armée républicaine du Bénin afin de préserver l'ordre institutionnel et l'intégrité territoriale de la République du Bénin, fait à Abuja le 7 décembre 2025. Côte d'Ivoire sera sous, et Sierra Leone sera sous, ani Ghana sera sous, ani Nigeria sera sous, Col de Bebena Frajonka, Ko Katara Patrice Talon sauvé. Oh, Boko Haram mais Nigeria. Olu be kata chrétien faga. Donald Trump yere bora ko fo. Oh, pourquoi aucun force attentive nous me céda ama black ataka terror faga. Pourquoi abo black ka be taka au président ou aga sorasi mun babolo o ma d'abord terror faga. O d'abord ka yere de ka fanga o sauver quoi. Bon, abandonne yoro de la ko sorasi mun me fait ka coup d'état kede. Billahi sorasi pas trop tout de tout. Ne français ka fin kele. Ko hali français ko koni bigi mai jarabi bigi na. Fani français ko fin mai aya ko fait de. Bon français ne français blale ni coup d'état en contrôle nte français. Ni mo sorasi mun me fait ka coup d'état ke Bénin. Wallahi français mo kote. Ni français mo kundo français kumba nyatu. Ou kumba fo bon ayate ama Guinée Bissau et révolutionnaire ou kele ka gagner élection na. Aba don yoro de la cause CEDEAO. Ora ko so net le kele. Nana Assimi Goïta mani de. Mais net le kele net CEDEAO fait. C'est ça dit mafia groupe de do. Galon tege CEDEAO ye galon tege groupe de a peine ala na krati. A tie kelen ta kono. C'est pour cela net CEDEAO fait. CEDEAO il m'a d'abord nyuma yere de kama meka tie de fana. Galon doro ne ba kono. Sinon mun kera Guinée Bissau muna aw ma wuli ka taka o surasu genka boy. Ambaloye Guinée Bissau ka ambale kuta ku bla boro kono ku di surasu ma. Ka élection kelen ko ban ka to papier be fra wala sa jabi kana don mais be ba don fana mugo min gagné na élection na Guinée Bissau o ye révolutionnaire de muna amato sauver ateto sauver ou kelebe ko ka surasu de ou ye ntando gala de ou be utara ou dona Bénin déjà de la CEDEAO ka force attentive mo ou dona Bénin déjà bon anye kuma do fana metuguni ko comme il y a beaucoup de rumeurs qui coulent. Antaroni tieno de. Anye rumeurs kuma do fana metuguni. Ko ye Nigeria ma biduru de mine. Voilà. Donc amemu ngeni kalama. Ni ya ye fana CEDEAO be ka wuli ka be taka Patrice Talon deme. Oba ira ka fo ko sorasi munu nye kureta ka ko fanga de bula. Au koko kureta déjouera. Avec mon force wera black atatukuni. Ça veut dire que Koueta m'a déjoué 100% de. Ça veut dire que Patrice Talon gagne do. Mais, ou bien fait qu'à sauver di. Ma bawananga ni fleni. Ala sago au sago. Amborango mo information de di. Angeni ye. Ni aye français be wuliga jola. Français nyaba la. Kotara kale bolo dedans. Voilà. Donc, à semaine fleur au capage. Où est la au capage là? Que monsieur Patrice Talon ne contrôle plus rien sur le terrain. Concernant notre présence effective au palais présidentiel, il a fui pour orchestrer sa mise en scène depuis l'ambassade de France. La radiodiffusion télévision nationale reste sous contrôle opérationnel. Les bureaux qui utilisent actuellement ne sont qu'une réplique installée dans l'enceinte diplomatie française. Et, aïwa, quand Patrice Talon a bureau qui est oromina, quand Bénin président qu'on a oromina, quand la France ambassade de Konana, quand tu as français, on a ambassade de Konoko Katakuma, agno semaine il y a 5 minutes. Donc, confusion pas de Bekoina. Voilà, angene mousro ka fo. Voilà. Donc, angene information mi soronga mo dama odeni. Donc, restez à l'écoute.